min ye banque mondiale ani Mali mun de b'a ni ɲɔgɔn cɛ wariko nasira la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatora min ye an ka sɔrɔ nafolo ministre n'o ye Alfuseni Sanu ye sɛbɛnnikɛla ko alamisa tɛmɛnen dɔ bɛnna juin kalo tile 27 ale tun bɛ conseil national de transition min ye CNT kɔnɔna la ni ka da don min ye nafoloko kuma la sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaw da danbɛ ɲɔgɔn kan Mali ale y'a bolo maana bɔ nafolo dɔ nɔfɛ min ye banque mondiale ye sɛbɛnnikɛla ko sɔnkɛrɛw ma karamɔgɔ Dabatora min ye avril kalo tɛmɛnen u y'o labila an ka jamana ye n'o bɛ t'i jɔ dolari wari miliyɔn 60 la sɛbɛnnikɛla ko a ko dolari wari l'américain ka dolari wari miliyɔn 60 karamɔgɔ Dabatora n'i y'o bama yɛlɛma k'o kɛ CFA ye o ye miliyari kasabi caman ye sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya minnu danbɛ ɲɔgɔn kan Mali mago bɛ nin na bi karamɔgɔ Dabatora bɛnkan kɔnɔna la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni jagoya ye a barata min ye banque mondiale cɛbaw ye u y'a jira k'a fɔ Mali kɔni bɛ nafolo in sɔrɔ min y'an ka compte ye CEDEAO kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ a bɛna taa bila kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko an sigilen bɛ k'o makɔnɔ karamɔgɔ Dabatora min kɔni mago ni gɛlɛyaw nana da ɲɔgɔn kan min kɔni ta tɛ ka bɔ si tɛ ka bɔ Mali filɛ ka kɔmasegin kɛ ni ka ɲininkali ka min ye ministre Alfuseni Sanu ka kuma la ni ka banque mondiale sɛgɛrɛ mun de bɛ hali bi an bolo ma da an ka wari kan wari ma bila Mali ka compte la karamɔgɔ Dabatora u y'u dafa kuma min na o de ye min kɔni ye ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kanba la yaasa olu ka nafolo in ta k'o di Mali ma o kuma ko waleya dɔ bɛ fanko kɛ waleya fɔlɔ karamɔgɔ Dabatora n'u y'a ta k'a di an ma i b'a ye k'a fɔ Mali bɛna taji minnu san ni k'o kan ka mansinw kɔnɔ ni k'o kɛ armée ka mobiliw kɔnɔ o kuma k'an bɛ taa san CEDEAO jamana dɔ kɔnɔ n'o ye AES kɔnɔna ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatora u ye kumakan wɛrɛ bɔ k'a jira k'a fɔ k'olu ɲɛ bɛ gɛlɛya la Mali kun kan o kuma min ye jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita ye k'a ka kɛ sababu ye karamɔgɔ Dabatora min ye foroba baarakɛlaw ye ko ka caman tigɛ ka bɔ sara la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatora hali bi a ma ban min ye sara dɔgɔyali kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ laɲini wɛrɛ kɔnɔna la ni ka maa caman k'olu gɛn ka bɔ baara la k'olu licencier sɛbɛnnikɛla ko min ye banque mondiale ye a ko walasa Mali bolo ka d'a ka nafolo kan fo an ka nin waleya saba de kɛ pewu sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatora i b'a ye k'a fɔ nin kɔni kɛra jigilatigɛ belebeleba ye sabu n'i y'a lajɛ gɛlɛya minnu bɛ jamana in kan karamɔgɔ Dabatora i b'a ye k'a fɔ nafolo in sɔrɔbaliya dɔ de bɛna fara gɛlɛya kan sɛbɛnnikɛla ko min ye Alfuseni Sanu ye a y'a jira k'a fɔ banque mondiale bɔra jamana jigi kɔrɔ a bara ta nafolo in bɛ labila an ye don min na karamɔgɔ Dabatora min kɔni jamanadenw ka gɛn ka bɔ baara la walima ka dɔ bɔ sara la a ko kuma ma fɔ nin kɔnɔna la min kɔni tajiko kuma ye o y'u da mɔgɔw la dɔɔni sɛbɛnnikɛla ko n'i ye kow taabolo ye i b'a ye k'a fɔ min kɔni Mali ni an ka syndicaliste olu ye tɛgɛnɔbila min kɛ a ko o tɛgɛnɔbila bɛ tali kɛ mun kan o de ye ka dɔ fara foroba baarakɛlaw sara kan don n'a nataw la ni nafolo sɔrɔ la n'a fɔra ko dɔ bɛ tila ka na b'olu sara la o tɛ ka gɛlɛya dɔ wuli Mali kɔnɔ min ye an ka jamana ye karamɔgɔ Dabatora fɛn dɔ tɛ fɔ nka sifa bɛ dɔn min kɔni bɛnbaliya k'o don Malidenw ni ɲɔgɔn cɛ nin y'o de natɔla ye wa ka funufunu wuli jamanakuntigi nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a mana mɛn cogo to ka na sidɔn